ala tanu ka wale ɲuman dɔn. An ye album min kɛ sisan a kɛra Emmanuel ka studio de la. Emmanuel y'i tɛgɛ kɔrɔta. A ye tɛgɛrɛ fɔ a ye. N bɛ taa ɲɛ ka foli di Moïse ma, Moïse Sagara. A ye n dɛmɛ kosɛbɛ. N tɛ se ka jigin yan ni n ma tɔgɔ fɔ. A ye siɲɛnaw kɛ. Alléluia. Ne b'a fɔ dɔnkilidalaw bɛɛ ɲɛna. Emmanuel ka studio bɛ yen. A bɛ ka danaba tanunikɛlaw dɛmɛ kosɛbɛ. N ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Mɔgɔ o mɔgɔ sɔnna k'a bolofɛn dɔ bɔ ka don ni baara kosɔn n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye. Minnu dara ne la ka sɔrɔ u ɲɛ ma ne. Yesu kumana a ko olu ye duwaye duwaye duwaye. Dalabaw bɛɛ ye duwaye duwaye duwaye. Maniyaw bɛɛ ye duwaye duwaye duwaye. Tanunikɛlaw bɛɛ ye duwaye duwaye duwaye. Yagaw bɛɛ ye duwaye duwaye duwaye. Esɛri Konate duwaye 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 duwaye. Manager manager. Jodara. Aye tegara fo nga manager. Aye tegara fo nga manager. Afuna isiena oke. Aye joro bata ne concert la aye tegara fo aye. Tubade. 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 Jodara ye. Hey! Na Yeshua. Na Yeshua. Na Yeshua. Na Yeshua. Na Yeshua. Na Yeshua. Au beki ici. Hallelujah! Aouye dubadeouye anga tigereba fo matigiye.